OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. An balima actuel média jabarani filɛbagaw janga n'a ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bakuruba minnu b'an bolo olu filɛ nin sigikafɔ ban kun kɔnɔnen don o kun cɛla alamisa don décembre kalo tile 30 laɲiniw caman kɛra a kɔnɔ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi Gontɛ ye ale y'a ɲini jamana tɔ fɛ k'u ka Mali dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in na a bɛ walawalali sɔrɔ an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ san laban waatiw mana se o ye ɲɛnajɛ koba ye jango da dununugu ta fanfɛla la wa caman b'i bolo nɔ nin waati ninnu na a bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ turu d'Afiriki n'a bɛ fɔ ale ma ko Adam Bagawusilan Bɛlɛ ale yongonnen don Mali faaba kunna n'o ye Bamako ye tariku jumɛn de bɛ nin monument in kɔfɛ a b'o jaabiw sɔrɔ sɔɔni aw bisimila ko kula ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na marabolow ta kɔfɛ nin dɔgɔkun in na ɲɔgɔnlajɛba kɛra Bamako o ɲɔgɔnlajɛ in kɛnɛ kan maaba caman kun bɛ i n'a fɔ maa dɔw kun tɛ cogo min na nka maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan olu hakilina di jamana bɛ se ka baara cogo min na san 25 nata in kɔnɔna na Mamadu Bilal Kulubali ale kun bɛ Actuel Media tɔgɔ la ka kɛ ni bɛjɛ fanga waleyali ye o dɔrɔn tɛ malidenw bɔra ka yira nin na k'a fɔ k'olu ye jamanadenw ye min hakili sigilen don wa u bɛ ko dɔn diɲɛma bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ o de la ni don in décembre kalo tile 30 san 2021 o na kɛ don ye malidenw tɛ ɲina don min kɔ faraɲɔgɔn ka bam kuma an ka jamana kɔnɔ n'o ye Assise nationale de la refondation ye o kun cɛra alamisa don décembre i n'a fɔ a daminɛna cogo min na o y'a sɔrɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kun bɛ yen n'o ye colonel Asimi Goita ye tile 4 kɔnɔna na maa 1600 ɲɔgɔn olu kumana an ka jamana tagabolo kan minnu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'an ka sariya sunba kan ka falen ko sariya bolo minnu b'an ka parti politiques ladon ko k'o fɛnɛ falen u y'a yira fɛnɛ ko dɔ ka fara camancɛ fanga kan k'a daminɛ kalo 6 la fo ka taa bila san 5 la u y'a yira fɛnɛ ko bɛnkan sɛbɛn min ni bolonɔbila kɛr'o la Algérie jamana kɔnɔ Alger ko k'o yɛlɛma ko ani n'an ka CNT min bɛ yen ko ka segin a kan k'a sigi i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka kuma lase kɔnɔ a ye foli bila ka taa Zeni Mulayi ma n'ale ye maa min kun bɛ nin ko in ɲɛmaya la a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn minnu fɔra ninnu na k'a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa k'u bɛɛ labato. En cela, les résultats des assises contribueront à amorcer les réformes structurelles. o la ni sigikafɔ na kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛma don an ka jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ mako bɛ min na walasa jamana ka se ka jɔ a sen kan i n'a fɔ sigikafɔw y'a laɲini cogoya min na Mali gouvernement na ko bɛɛ kɛ ka denw boloda walasa nin baara ninnu ka se ka kɛ walasa an ka jamana ka se ka sigi sariya sunba ma o hukumu kɔnɔna na nin ye waati ye ani yɔrɔ ye ka malidenw bɛɛ lajɛlen hakili sigi ko kuma ɲɔgɔn min kɛra nin sigikafɔ ninnu kɔnɔ fɛn minnu laɲinina o na kɛ malidenw ye Quant à la mise en œuvre des résolutions issues de ces assises souveraines. an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ɲina ka jamana tɔw wele k'u ka fara Mali kan k'a dɛmɛ ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna na tile 2 o kɔfɛ kalafili min kan ka k'an ka jamana kɔnɔ o lasera CEDEAO jamanakuntigiw ma minnu kɔnɔna na kalafili min bɛ jamana ɲɛmɔgɔ sigi o bɛ kɛ fɔ san 2026 maaba minnu kun tɛ kɛnɛ kan o de ye parti politique ba minnu b'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se Imam Mamudu Diko ma nka fɛn min ye Ɲoro Serifukɛ Buya Hayidara ye ale kun bɛ kɛnɛ kan san laban waatiw mana se o ye nisɔndiya ko ye nka nisɔndiya in tɛ kɛ ni dɔn ni bɔliw dɔrɔn ye da la dumuni jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ jango kamamafɛnw ani nafɛn kɛnɛw nin waati ninnu mana se maa minnu ka baara bɛnnen bɛ nin nafɛn ninnu feereli ma olu ka sɔrɔ bɛ yakubaya kosɛbɛ nka ni san laban tɛmɛna camanba de bɛ bulu ka sɔrɔ la Asetu Funɛ Samake ale wulila ka se sugu la Actuel Media tɔgɔ la cɛ salati fo ka taa se logo ni pomme de terre ma olu ye dumuni ye minnu kanunen don kosɛbɛ sanyɛlɛma fɛtiw la Bamako kɔnɔ an bɛ sigida 4nan sɛfeere yɔrɔ dɔ kɔnɔ Kwame Kuruma gɛrɛfɛ i bɛ se ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko ɲɛnajɛ kow daminɛna ka ban kana sisan mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni bon sanni bɛ ka kɛ mais an sigilen don k'a kɔnɔ cogoya min na a kɔni tɛ ka kɛ ten tuma bɛɛ régulièrement mais bi ta ça c'est pour le 31
Masa denmisɛnninw de kama quoi. ɲina sɛw da ka nɔgɔn kiliyaw ka fɔ la nka n'i ye feerekɛla dɔw ka laseli ta k'a lajɛ olu b'a fɔ ko sɛ tɛ ka sɔrɔ ka da jamana basigibaliya kan. Raisonnable parce que yanni 31 cɛ an kun bɛ sɛ san 2500 sɛ kelen kelen bon bi ils ont dit 3000 donc 500 de fara la kan. Musokɔnɔla dugu caman bɛ yen bon sɛ ma sɔrɔ olu bolo ɲɛ musokɔnɔla dugu caman bɛ yen juste n b'a fɔ sécurité yɛrɛ de ye farafinsɛ gɛlɛya fɔlɔ. Ka fara sɛ kan salati pomme de terre fo ka taa se a légumes suguya camanw ma mɔgɔw ka sugandili bɛ kɛ o kan o fana bɛ kɛ sabu ye o feerebagaw ma ka nafolo dɔ ladon olu kun. ɲinan marché bɛ dɔɔni marché b'an bolo sarati la dɔɔni. Mobiliw nana sɛw bɛ fɛn bɛɛ bɛ. Ni ɲɛnajɛ ninnu kɔfɛ feerelikɛla ninnu bɛ don gɛlɛyaba kɔnɔ n'o ye client sɔrɔbaliya gɛlɛya ye. Tɛmɛna a tile fila a b'a degun dɔɔni kɛ. Ni 31 tɛmɛna an bɛ se ka kalo kelen k'a gɛlɛya la awɔ 31 ɲɛkɔrɔ la an bɛ min feere o ni n'a tɛmɛna o tɛ kelen ye. ɲɛnajɛ ninnu ye wagati ye min na mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ wa dumuni dumanw nka ni ɲɛnajɛ ninnu kɔfɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuma ni kuma ka se ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ o bɛ na nafa caman ladon an balima feerekɛlaw kunna. Tour d'Afrique n'a bɛ fɔ ale ma ko Adam Bakaw Silanbɛlɛ ale cogolen don sigida 6nan la faaba kɔnɔ Bamako. Ni monument in bɛ farafinna ka kelenya yira nka ko camanba de bɛ ni monument ko in na maaw tɛ mun dɔn walasa ka faamuyali sɔrɔ Tour d'Afrique kan an ka jan an ka ɲɛmaada Kasim Jabate ka sɔrɔlenw na. La Tour de l'Afrique, c'est la maison panafricaine. Ni monument ɲumanba in n'an b'a wele ko Tour d'Afrique n'o hakilina bɔla Amadu Tembeli la ale ye monument ye min bɛ kuma faraɲɔgɔnya kan. A cokolen don Falajɛ Mali faaba la commune 6 kɔnɔna na an ka jamana sara belebeleba 2 dankun na n'an b'a fɔ o ma ko route nationale 6 ani route nationale 7 o t'a bannen a ɲɛsinnen don siraba ma n'an b'o wele ko boulevard de l'Oia. Ni monument in n'an b'a wele ko Tour d'Afrique yɛlɛla ka bɛn novembre kalo tile 23 ma san 2000 k'a ta maa min ye nin hakilina miiri fo kana se a cokolen don yɔrɔ min na fo kana se a tɔgɔ ma ni monument in foyi ma kɛ gansan. La Tour de l'Afrique ye monument ye mun cokolen bɛ Bamako kɔnɔna na yan. Donc Tour de l'Afrique ye monument ye mun dédiélen don Afrique bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la yan nɔ parce que a symbole ye mun ye o kɔrɔ ye Afrique dugu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ f'o ma unité africaine. Bon o idée ni o talen don kabini an ka constitution de la an ka gouvernement fɛn fɛn mun tugura ɲɔgɔn kan an ka ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ ko an kariyalen don ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya kilancɛ bila pour que ka unité africaine kɛ c'est-à-dire pour que Afrique ka fara ɲɔgɔn kan malidenw bɛɛ ko u bɛ o ko lawaleya donc Tour d'Afrique symbole ye o de ye k'a yira anw bɛ o ko la. I n'a fɔ a tɔgɔ b'a yira cogoya min na ni monument ye yɔrɔ ye farafinden bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka se ka farafinna kun ka ko kuma fɔ. Boubacar Jara n'ale ye ɲɛfɔlikɛla ye Tour d'Afrique la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔ cogo ɲuman na monument Tour de l'Afrique yɛrɛ kan. Yiriju jamjanba don a janya bɛ fo mètre 50 ɲɔgɔn si la environ donc Tour jamjanba in a ye tali kɛ yirisun de la a ye tali kɛ yirisun min na o ye zirasun de ye donc Tour de l'Afrique in ye komi zirasunba dɔ jɔlen don n'i ye bâtiment Tour de l'Afrique lajɛ i bɛ ye a cɛmancɛ la fɛn korilen 2 bɛ yen ka nɛrɛ u couleur ye nɛrɛ ye nɛrɛ in couleur nɛrɛ minnu bɛ histoire géographie ninnu kɛ olu b'a dɔn k'a fɔ sanu ni dugujukɔrɔ nafolo couleur u b'olu représenter sɔn ni nɛrɛ ye donc architecte in ye nɛrɛ k'a ka yirisun in na nɛrɛmugumafɛn dɔ dilan ka dulon yirisun in na pour que k'a yira k'a fɔ farafinna fɛn minnu b'a dugukolo jukɔrɔ fɛn minnu b'a dugukolo jukɔrɔ n'i miirila la i b'a fɔ ko farafinna ye jamana continent dɔ ye nafolo caman de bɛ farafinna ne serait-ce que dugu jukɔrɔ nafolo baden de bɛ yen comme dugu jukɔrɔ nafolo bɛ yen an y'o fana de yira kɛnɛ kan nin ye tan ni nin 2 ye mais dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ dama yirali tɛ fɛn ninnu yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko bololanɛgɛ don ou bien kana kɔnɔ bɛ kɛ cogo min na parce que farafinna yan bololanɛgɛ ni kana kɔnɔ ninnu ni parili kɛ fɛnw ka di an farafinw ye kosɛbɛ donc fan fɛnɛ k'a yira diɲɛ la k'a fɔ an fɛ yan an ka mɔgɔw bɛ pari u bɛ kɔnɔ don u bɛ bracelet dugukolo la bon o cercle jaune 2 ni ɲɔgɔn cɛ kori nɛrɛmuguma 2 ni ɲɔgɔn cɛ
fɛn dɔw bɛ yen komi a tɛrɛlamaw don dɔw korikorilen don o tɛ fɛn gansanw ye o ye ka sin dɔw don tamasiyɛn dɔw don tamasiyɛn minnu bɛ tali kɛ an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw sanni ka tubabuw ka sɛbɛnni na yan n'u tun b'a fɛ ka fɛn min sɛbɛn u tun b'o fɛn ɲini k'o hakilina dɛsɛ a bɛ komi dessin don mais tamasiyɛn de don tamasiyɛn min bɛ Tour de l'Afrique la a tamasiyɛn kɔrɔ ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn sanfɛla yɔrɔ ye komi ni bolow kɛlen bɛ ka daga mɔgɔ caman jɛnnen bɛ ka daga minɛ sanfɛ u bɛ taa n'a ye an t'u ka daga kɔni a kɔrɔtara ka bɔ duguma k'a yɛlɛ sanfɛ u ka jamana ko ta barikala k'a yanka u kunna bolow kɛlen ka daga yira tan a bɛ tali kɛ non pas Mali culture fɛn tɛ mais a bɛ an sigiɲɔgɔn minnu b'an kɛrɛfɛ komi n'a bɛ fɔ dugu jamana min ma sisan ko Benin Benin mɔgɔw ka fɔlɔfɔlɔ tile waati dɔ kɛra masakɛ dɔ tɛmɛna a b'o de ka masakɛya waleya o masakɛ tɔgɔ ye Béhanzin o de la daga sanfɛla la an sɔrɔla ka Afrique carte dilan ka o dulonnen b'a sanfɛ pour dire que kuma min fɛn fɛn fɔra a bɛɛ ye Afrique ko de ye kabini Mali jamana année 60 la fo ka na se bi ma faamaw fɛn fɛn tɛmɛna u bɛɛ bɛ farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana belebeleba kelen ye o tun ka da an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye a ka di maliyɛnw ye parce que an yɛrɛ bɛ voyager ka taa diɲɛ jamanaw bɛɛ kan bɛn ɲɔgɔnma ɲɔgɔn fɛ ka fara ɲɔgɔn kan bâtiment in b'o o de kofɔli kɛ o ye bâtiment yɛrɛ ye mais a kuru kɔnɔla yɛrɛ fɛnɛ kɛcogo la i b'a ye n'i b'a fɛ ka na Tour de l'Afrique la i bɛ don da min fɛ tan o ye da ɲɔgɔn si 4 de bɛ bâtiment in na da belebeleba 4 i bɛ don a kelen kelen bɛɛ i bɛ se ka don a bɛɛ kelen kelen fɛ a da ja tara an ka fɔlɔfɔlɔ farafinna sow n'i tun taara n'i bɛ taa karisa fɛ n'i sera yen i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔ dilannen don k'a kɛ i bɛ don o fɛ ka sɔrɔ ka taa se so kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko bulon donc Tour de l'Afrique fɛnɛ bulonba 4 de b'a la i bɛ don min fɛ ka na fɔ Tour de l'Afrique kɔnɔ bulon in ye an ka farafinna so jɔcogo ye n b'a fɛ ka min fɔ o ye min ye so in jɔ yan a tigi ye maliyɛn don n'a tɔgɔ ye ko Amadu Tembeli a ye tali kɛ an ka farafinna culture fɛnw de kan k'olu fara fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ comme monument in ye quoi monument in a n'a kɔrɔw bɛ ɲɔgɔn na fɛn bɛɛ kɔrɔ b'a la i n'a fɔ baara yɔrɔ wɛrɛ tɔw ni baara yɔrɔ in fana gɛlɛya tan tɛ problème dɔɔni b'an bolo n'o ye voie d'accès c'est-à-dire pour que i ka don tour la a donni man nɔgɔn kosɛbɛ donc an kɔni bɛ o ɲini dirigeants fɛ u k'an dɛmɛ tour ka se ka sira sɔrɔ mɔgɔw ka don et puis an b'a ɲini fana partenaires fɛ olu fana u ka se ka o kɔfilɛ an ka monumentw na dɔɔni parce que gouvernement tɛ se k'a bɛɛ kɛ a se bɛɛ tɛ se ka kɛ gouvernement bolo mais ni an yɛrɛ fasoden ɲumanw an y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye an yɛrɛ ka symbole ye nin y'anw yɛrɛ ka identité ye anw bɛ fɛ Afrique ka fara ɲɔgɔn kan anw bɛ fɛ an ka dugu ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka fanga sɔrɔ an b'an yɛrɛ fɛ donc an k'an ka monument ninnu fana dɛmɛ yaasa olu fana ka se ka u ka programme d'activité kɛ parce que programme d'activité caman b'an bolo an bɛ fɛ ka minnu kɛ mais malheureusement an ka budget tɛ se k'a bɔ k'a bɛɛ kɛ ni monument ye monument min m'a to farafinnadenw bɛ se k'a jigiya don nataw la ko farafinna ka keleya k'o bɛ sabati i n'a fɔ maa minnu ye yɛlɛma hɔrɔnya ta an ka jamana ye olu y'a miiri cogoya min na i n'a fɔ Modibo Keyita Kwame Nkrumah Haïla Selassie a n'a ɲɔgɔn caman ni monument ye n'o ye Tour de l'Afrique ye ale bɛ farafinnadenw bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ masakɛ Béhanzin y'a laɲini cogoya min na a ka kumakan kɔnɔ duguden bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u n'u tɛgɛ da jidaga wo sɔgɔlen na k'o na kɛ sababu ye ji tɛna bɔn wa jamana na kisi ni monument ye sanfɛla ba la i bɛ Bamako ye cogo la min bɛ maa dabali ban sabula a bɛ kɛ sababu ye ka se ka yeli di ma Bamako bɛɛ kan an b'a fɔ Tour de l'Afrique nin ye yɔrɔ ye yɔrɔ min kan ka sɛgɛrɛ ni waati in na an bɛna taa Mali kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw fɛ minnu bɛ las'an ma teliyala Mamadu Bilali Kulibali fɛ Mali jamanakuntigi ye kibaruya sɛbɛn bila ka taa CEDEAO fɛ yen nɔ janvier kalo tile fɔlɔ san 2022 o sɛbɛnfura in kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko transition kuntala bɛ janya san 5 kɔnɔna na min senfɛ
sariya sunba bi yɛlɛma ka bɛn san 2023 desanburu kalo ma. Fɛn min ye wasaden kalafili o bɛ kɛ mai kalo san 2025. Jamanakuntigi kalafili yɛrɛ o bɛ kɛ janvier kalo san 2026. Fɛn min ye CEDEAO maaw yɛrɛ ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛn'u ka fara ɲɔgɔn kan ba kɛ janvier kalo tile 9 nata. Nka ɲan'o cɛ u ka ciden Jonathan Goodluck o kan ka na an ka jamana kɔnɔ. Desanburu kalo tile 31 san 2021 an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta a yafara kasoden 501 ma. Munnu cɛla maa 200 ni maa 92 a yafar'olu ma. Fɛn min y'a tɔ maa 209 ye dɔ bɔra olu ta la. A yirala k'a fɔ ko nin bi don minan kɔnɔ minnu ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan walasa ka dɔ bɔ an ka kasoladenw na ani ka kɛ sababu ye ka coronavirus kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Guinée jamana kɔnɔ yamaruya dira jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Condé ma k'a bɛ se ka bɔ ka taa jamana kɔ kan ka taa furakɛ. Ko nka o furakɛli man ka tɛmɛ kalo 1 kan fɔ n'a sɔrɔla a furakɛbagaw ko k'o de kan ka kɛ. Colonel Mamadi Doumbouya n'ale ye jamanakuntigi kura ye a sɔnna nin ma sabu ka da kan CEDEAO ka laɲini dɔ de don min nana sɛbɛnfura la kabi desanburu kalo tile 23 tɛmɛnen. États-Unis jamana kɔnɔ tile 1 dɔrɔn sigida caman de so jenina Colorado dugu kɔnɔ. Fiɲɛba dɔw cilen ka kuranpoto dɔw ben o ye tasuma mɛnɛ yɔrɔ caman na minnu senfɛ maa caman ka so jenina nka maa si ma to a la. Nin bɛɛ kɛra alamisa don desanburu kalo tile 30 tɛmɛnen. Nka an bɛ don min na ko bi tasuma ninnu sera ka kunbɛn kabini neige jigira k'u bɛɛ faga. ni ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruya la mun labɛnna Actuel Media ɲɛmayaso fɛ ka lase aw ma a ni ce aw ka tulomajalaw fan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.